Bi sibirido avril kalo tile 17 san 2024 comité du pilotage interdialogue malien pour la réconciliation et la paix ale ɲɛmɔgɔ bɔani a bɛ wele ko Ousmane Isufu Mayiga ale bɔla ka ɲɔgɔn dalajɛ o yɛrɛ kɔni kɛ ni kunnafonidilaw ye maison de la presse ale kɔnɔna na nɛgɛ kanɲɛ 10 waati a yirala k'a fɔ an ka camancɛ fanga ɲɛmɔgɔ colonel Assimi Goïta ale yɛrɛ ye wuli ka jɔ kɛ walasa jamanaden bɛɛ lajɛlen bɛ se ka sigi ka fɔ ko o yɛrɛ kɔni kɛ o hakilinaw olu yɛrɛ kɔni de jamana ale ka basigiliko la o hukumu kɔnɔna na Ousmane Isufu Mayiga ale yɛrɛ kɔni bɔla ka babuyali caman kɛ ni kunnafonidilaw ye bi min kɛla nisɔndiya ani bonya ni karamaba ye olu ma ka kunpan caman ka o bɔ olu la Ousmane Isufu Mayiga a y'a yira k'a fɔ kunnafonidilaw ale ni jamanadenw ni olu yɛrɛ kɔni ko o yɛrɛ kɔni yira ko ni bɛɛ lajɛlen farala ɲɔgɔn kan ka kɛ kelen ko o yɛrɛ kɔni bɛ se ka kɛ sababu ye k'a to jamana ale bɛ kɔlɔlɔ min kɔnɔna na a bɛ se ka bɔ o kɔnɔna na. Len kɔfɛ Banjugu Dante ni ale yɛrɛ maison de la presse a ɲɛmaaba ye ale bɔla ka hakilinata di ka sabu kɛ a y'a yira k'a fɔ sigi ka fɔ hakilina di o yɛrɛ de bɛ se ka kɛ sababu ye k'a to an ka ba Maliba ale bɛ se ka jɔ o hukumu kɔnɔna na a y'a yira k'a fɔ ko ni bi ta in olu yɛrɛ kɔni baaraw olu waliyala ko u yɛrɛ kɔni bɛna yaala Bamakɔ commune 6 bɛɛ lajɛlen na walasa ko olu baaraw bugunnatigɛ ko ni baara kofɔta in sigi ka fɔ hakilina di ye ko o yɛrɛ kɔni bɛna kɛ régional ko ni o yɛrɛ kɔni tɛmɛna ko a yɛrɛ kɔni baaraw bɛna sigi sen kan min yɛrɛ kɔni ni ale bɛna kɛ national ye ni o baaraw olu bɛna daminɛ fo ka taa se mai kalo tile 10 o yɛrɛ kɔni ma san 2024 kɔnɔna na o tɛmɛlen kɔfɛ comité du pilotage ale yɛrɛ kɔni marabolo ma olu yɛrɛ kɔni caman ye u hakilinata di fɛn min ye sigi ka fɔ ale ni hakilina di ye an ka jɛ an ka olu lamɛn ɲɔgɔn fɛ. Président ye min fɔ a ko a ye foli kɛ tuma min na a y'a jira k'a fɔ ko an ni mɔgɔ caman jɛra ka Mali kunko fɔ Mali kɔ kan ayiwa an mɔgɔ fila bɛ kɛlɛ la ayiwa n'an sigira ka kuma nafa b'o la nka tuma bɛɛ maa dɔ kɛra seere ye o min kɛra seere ye o fɔra an kɔ a labanna Mali kun dira a kɔ sisan an bɛɛ ka hakili sɔrɔ an ka an sigi Mali kɔnɔ Bamakɔ kɔnɔ an k'an fɛ kɛra ɲɔgɔn na Mali degunna a bɛ degun kɔnɔ an ka an jija an k'an dayɛlɛ ɲɔgɔn ye an ka tiɲɛ fɔ ɲɔgɔn ye Mali bɛ se ka bɔ degun kɔnɔ cogo min an k'o fɔ ɲɔgɔn ye Mali bɛ se ka dilan cogo min an k'a dilan maa si tɛ kan ka ti ko maliyɛn fɛn o fɛn cɛ fara muso kan denmisɛn fara maakɔrɔ kan bɛɛ ka na an ka kuma an fana kɔni y'an se kɛ maa si ma to kɔfɛ k'an ma maa min wele minnu bɛ Mali kɔ kan o minnu bɛ Mali so kɔnɔ o kɛlɛ ye minnu bɔ ka taa jamana wɛrɛ o kɛlɛ ye minnu bɔ u sigiyɔrɔ ka na Bamakɔ da fɛ o an y'a bɛɛ wele an bɛna bɛɛ wele an ka jɛ ka kuma ayiwa o kɔnɔna na aw minnu ye kunnafoni lasebaa ye doni de b'aw kun parce que ko fila don aw tila bɛɛ ye maa misɛn ye ni Mali jɔra aw kan k'a dɔn k'a fɔ a bɛ jɔ aw ye n'a cira a bɛ ci aw de kan donc bamananw ko yɛrɛɲiniboli ni kɔnɔjuguya tɛ bɛn a kan k'a cɛsiri nin ko in ka sabati pour que an bɛɛ ka bɔ degun kɔnɔ kabi a daminɛ kuma n y'a fɔ aw ka mɔgɔw ye Salifu ni Dante ye ne ka kalanden ye Salifu ye n den ye n y'a f'u ye aw minnu ye kunnafoni sibaa ye a ye dɔki ɲigin mɔgɔw k'a dɔn k'a fɔ an bɛ fɛn dɔ la y'a dɔn bi n'i ye mɔgɔ ɲininka Bamakɔ kɔnɔ u b'a fɔ ne yɛrɛ y'a mɛn arajo la ne yɛrɛ y'a mɛn télévision na o kɔrɔ ye k'a fɔ aw ka kuma min fɔ u b'a jati fɛn ye mɛ n'aw min ka kuma jatilen don n'aw ma kuma don ci t'a la o kuma président ye min fɔ ne kɔni bɛ segin o kan k'a fɔ an bɛɛ ye kelen ye o dɔrɔn tɛ dɛ mɛ aw ka kumakan bɛ se yɔrɔ dɔrɔn maa caman ka kumakan tɛ se o kuma a b'aw jija welewele ka se bɛɛ ma nin kuma min bɛ sen nɔ an bɛɛ de kungo don. bon o ye bɛɛ ni hakilina de anw kɔni ye les ministres d'État
a ye lettre ci parti politique bɛɛ ma a m'a fɔ k'u wele télé la dɛ a m'u wele radio la a ye lettre ci parti bɛɛ ma u kana anw fɛ bamanan a bɛ ko bonya bɛ bonya basigi bɛ ni ma a bɛ kɛlɛ la n'a y'i wele n'an ka kuma i bɛ na hali ka da ne tɛrɔ o ye bonya dɔ ye o kuma maliyɛn bɛɛ welelen don ni min y'i ban nali ma anw tɛ se ka juru siri maa na nka an kɔni ka ŋaniya ye bɛɛ ka na an ka kuma pour que faso ka bɔ nɔgɔrɔ ye k'an to kɛlɛ la faso tɛ bɔ nɔgɔrɔ cogo si la. ne tɔgɔ ye Bamba Tijani. bon o ye n'an y'an sigi ni an kumana tuma min na ni fiɲɛ b'a la ni sɛ t'a la an n'o ye ne tɛ o tɛ ne ka dɔnni ma s'o ma fɔlɔ. Effectivement, le comité de pilotage président a ɲini bi kana foli bila kunnafonidilaw la mais nin t'a nako fɔlɔ ye a ka nako fɔlɔ comité sigilen a nana yan kana conférence de presse kɛ o conférence de presse senfɛ comité ka baara bɛna kɛ mun ye danaya min dara kan président de la transition fɛ a nana o kuma lase mais depuis k'a ta o don na kana bila bi la Mali presse min ye public ye ORTM AMAP ani presse privée mɔgɔ si ma to kɔ comité ye baara o baara kɛ presse sen yera nin bɛɛ lajɛrɛlen na walasa malidenw bɛ se ka kunnafoniya cogo min na sɔgɔmada in na phase communale daminɛna o phase communale kɔfɛ phase régionale bɛna kɛ phase nationale fana bɛna kɛ du 6 au 10 mai nin ko in bɛɛ la presse y'a jira k'a fɔ u kan ka baara o baara kɛ nin faso baara in na walasa ka jamana accompagner bɛɛ ni keleya bɛ se ka sabati Mali kɔnɔ cogo min na o bɛ kɛ mɔgɔ bɛ fo yɛrɛ ci kɛ cogo ɲuman na bi a ka kan Mali journaliste Mali presse min ye public ye min ye privé an ka foli bila bɛɛ lajɛlen na ka kɛ ni min kɛra ka ban min bala ka kɛ ani min bɛna kɛ nba bi n ye Danbe TV ɲɛmaa ye feature min bɛ yen n'a bɛ fɔ o ma association des chaînes conventionnées access o ɲɛmaa ye n ye bi o président ye n ye bi bon alhamdulillah komi an ka soba n'o ye maison de la presse o ɲɛmaa Banjugu Dante a ye wele bila feature bɛɛ ma ani kunnafonidilaw bɛɛ ma k'a fɔ an ka ɲɔgɔn sɔrɔ yan bi min ye kumaɲɔgɔnya min kan ka kɛ maliyɛnw yɛrɛ dama ni ɲɔgɔn cɛ n'a ɲɛmaaya b'an ka premier ministre bolo n'o ye Isufu Mayiga ye k'a fɔ o bɛna a bɛna ka na bonyamasegin k'an ye ka foli bila an na ani ka an ka dɛmɛɲɔgɔnya ɲini a ka baara hukumu kɔnɔna la o ci bilalen an ma an nana ka n'o ci de jaabi sɔgɔmada in na komi an bɛɛ tun b'a kɛnɛ kan yan nɔ alhamdulillah an kɔni an bɛ se ka min fɔ nin kumaɲɔgɔnya min filɛ nin ye ni jamana ɲɛmɔgɔ Asimi Goyita colonel Asimi Goyita n'a y'a hakilina ta vraiment anw bolo hakilina ɲumanba don an bɛ Ala deli maliyɛnw yɛrɛ dama an ni ɲɔgɔn cɛ an ka se ka ɲɔgɔn kumaɲɔgɔnya komi an b'a fɔ cogoya min na ka kɔrɔ anw ka ko fini nɔgɔ an b'a ko an ka so kɔnɔ de ka kɔrɔ de an ka taabolo ye an b'a ɲɔgɔn sɔrɔ an ka bugu sow kɔrɔ an bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ an ka gɛlɛw kan an bɛ sigi ka kuma kɛ ni bɛnbaliya min bɛ yen an b'a yira ɲɔgɔn na ni fura min kan ka sɔrɔ a la an yɛrɛ dama ni ɲɔgɔn cɛ an b'o fura ɲini k'o fura sɔrɔ a la an bɛ Ala deli nin kumaɲɔgɔnya min filɛ nin ye nin ka kɛ sababu ɲuman ye malidenw yɛrɛ dama ka taa kɔrɔn na ka taa bila tilebin na ka taa bani na ka taa bila baba la bɛɛ ka se ka kuma ka se ka i hakilina fɔ a tɛ k'a fɔ k'an bɛɛ hakilina ye kelen ye dɛ an bɛɛ hakilina tɛ se ka kɛ kelen ye an bɛɛ dafalen fana tɛ dafa ye Ala masa Ala dɔrɔn de ye hakilina dɔw bɛ se ka kɛ dɔ la o ma fɛn dɔ faamu mais n'an kumana ɲɔgɔn ɲɛna a ka ca Ala fɛ o bɛ kɛ sababu ɲuman ye n'an bɛ se ka fɛn bɔ min bɛ kɛ maliyɛnw yɛrɛ ka fɛn labɛnnen ye yaasa jamana bɛ se ka basigi jamana bɛ se ka kolo suma o tuma na jamana ka ɲɛtaa o bɛ se ka sabati cogoya min na.